Ouvrez la douceur naturelle des produits Bébé Production. Bébé Production est fabriqué à base des produits 100% naturels. Thé bien-être, thé relaxant, thé gingembre clou de girofle, thé quinqueliba citronnelle, farine d'égari, tapioca, secret femme et maintenant piment épicé. Bon pour le corps, Bébé Production, c'est le bien-être dans votre vie. Dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz Traoré ma ale kana an n'ale bɛ jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ an ka jamukan min bɛ yen n'o DMSP school ou bien DMSP ka walanbolo an bɛ na pour que an ka matière ou bien an ka kalanw bɛ se ka kɛ bamanankan na cogoya min na pour que n'i y'a jateminɛ bamanankan ye kan ye jamana in kɔnɔ maliyɛnden kilan kelen bɛɛ bɛ i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ o de kama an fana ka laɲiniw ye pour que a bɛ se ka don an ka gouvernement ou bien an ka fangaw ka kow la cogoya min na an bɛ se ka baara kɛ n'a ye caman bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na o de kama dɔgɔkun Aziz bɛ na an bɛ jɛ an bɛ bakuruba dɔ ta ɲɔgɔn fɛ an bɛ walawalali ko la pour que aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ ɲɛna fana an ka bɔlɔlɔsiraw fana sanfɛ i n'a fɔ Facebook ou bien YouTube n'a y'a tapé DMSTV dɔrɔn a b'an ka ja ni an ka vidéo ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni an bɛna bakuruba fɔlɔ kɛ min ye o ye dɔ fɔ ye ni nazarakan na n'u b'a fɔ ko histoire mais sɔnni cɛ Aziz fana bɛna ɲininka fɔlɔ ni folikan dɔ b'a yɛrɛ bolo ani kumakan dɔ b'a yɛrɛ bolo sɔnni an ka don ko in kɔnɔ Aziz i ni wula. N cɛ jara baasi tɛ yen kɔni. Baasi tɛ yen. Comme an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi tuguni dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mais sɔnni an ka don an ka bakurubaw kɔnɔ ni kɔrɔfɔ dɔ b'i yɛrɛ bolo mais ni fɛn dɔ b'i bolo ka ɲɛfɔ an lajɛbagaw ɲɛna en même temps hakilina dɔ bɛ sɔrɔ yen fana n'i bɛna olu ɲɛfɔ fana. Bon i n'a fɔ bi ta la an bɛ nin kilasi 8 leçon an b'o ɲɛfɔ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ni min ninnu denw walima u sigiɲɔgɔndenw bɛ kilasi 8 ni kilasi kɔnɔntɔn la an bɛna hakili to a la n'an bɛ leçon fɛn fɛn kɛ n'a bɛ kilasi min concerné an bɛ o kilasi tɔgɔ fɔ walasa u k'a dɔn min dɔn. Effectivement fana ka ɲi. Voilà donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka vidéo ninnu cari kosɛbɛ parce que kilasi kɔnɔ tiɲɛna denmisɛnninw t'a faamuya. Oui. U bɛ na so u bɛna durusi mais n'a ɲɛfɔr'u ɲɛna u ka kanw na hali n'u nana so n'u y'a durusi u b'a dɔn fɛn min don quoi. Voilà. Oui. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ni ce u ka timinandiya la. Oui. Ok. An bɛ se ka bakurubaw ninnu daminɛ i y'a fɔ cogoya min na an b'a daminɛ ni histoire ye mais comme an b'an ka kan na fɔlɔ an bɛ se k'a daminɛ fɔlɔ ni dɔ fɔ ye. Voilà donc u ko ko histoire bɛ wele ko dɔ fɔ dɔw ko ko tariku o tɛ bon maître k'a to fɔlɔ histoire la donc min na an y'a fɔ k'an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ni maître ko sisan ko histoire a k'a fɔ histoire ye kalan ye min na an bɛ ko kɔrɔw kalan aw kun i y'a ye donc nin tɔgɔ bɛ to tan fɔlɔ maintenant livre dilantɔ histoire bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'o sɛbɛn ko dɔ fɔ k'a bila parenthèse kɔnɔ ko histoire a bɛ faamuya a bɛ taa ten de dɔɔni dɔɔni in bɛ na ten de voilà bon bi an ka bi histoire bɛna tali kɛ kilasi 8 leçon dɔ kan a lajɛ a bɛ kɛ ekɔliso la heure 2 de a lajɛ dɛ bon olu y'a dɔn yan cogoya min na o ye n'i k'i b'a kɔrɔ yɛrɛ yɛlɛma bamanankan na a bɛ bɛn silamɛya bange cogo de ma silamɛya bangeli la naissance de l'islam mais an bɛna fɔ cogo la min cɛ ka ɲi silamɛya nacogo silamɛya nana cogo min na o y'a yira ko san 600 wagati 6e siècle siècle kelen o ye san 100 de siècle 6 o ye san 600 de donc san 600 wagati chrétiens ka waati kɔfɛ sabula chrétien ka kɔrɔ ni silamɛya ye donc chrétiens ka waati kɔfɛ silamɛya fana ye don ye walima silamɛya nana chrétiens fana ka waati kɔfɛ mɔgɔ min tun b'a ɲɛma o tigi tun tɔgɔ ye ko Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye o tɛ a fa tun faturen don a fa fatura a ba fatura donc yatimɛ tun don fa yanfan ani ba yanfan o tɛ a furula muso min ma a ka muso fɔlɔ o tɔgɔ tun ye Kadija o tun ye jagokɛla ye wa nafolotigi fana tun don o tɛ ko Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye k'a tun bɛ miiri kosɛbɛ diɲɛlatigɛ nataw kow la a tun bɛ sigi ka miiri don minnu bɛ ka na olu kow bɛna kɛ cogo di ani a tun bɛ miiri fana lahara kow la o kama a tun bɛ taa alabato janw kɛ dugu kɔfɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a tun bɛ taa kuluw kan o siratigɛ la ala fana y'a sugandi k'a kɛ kira ye an tɛna don a détail bɛɛ kɔnɔ kosɛbɛ donc ala y'a sugandi k'a kɛ ciden ye a nalen
n'a ka o cikan ninnu ye dɔw sɔnna a ma dɔw fana banna a ma waritigiw yɛrɛ banna a ma kosɛbɛ o kɛra sababu ye u y'a gɛn ka bɔ Makan k'a bila ka taa a faso la dɔw b'a fɔ yen ma ko Yadrib walima Medina o tɛ voilà u y'a yira ko o tagama in de bɛ wele ko légir a ye taama min kɛ ka bɔ Makan ka taa Madina o de bɛ wele ko légir o kɛra san 622 wagati a ka ɲɛfɔliw la a tun b'a ɲini mɔgɔw a tun b'a yira mɔgɔw la danayabagaw la les fidèles minnu dalen don a la k'u ka u yɛrɛ minɛ ka bɔ lɛsogo dunni ma k'u yɛrɛ minɛ ka bɔ gulɔmi ma wa a tun bɛ u waaju k'u ka ala caman batoli dabila ala caman bɛ batogo dabila sabula ni ye Égypte ta ka Grèce ta wagatiw la u tun bɛ ala caman bato n'a bɛ f'o ma ko polythéisme Grèce yɛrɛ ka ala dɔw tɔgɔ ye ko Zeus dɔw tɔgɔ ye Poséidon dɔw tɔgɔ ye Apollon dɔw tɔgɔ ye Athéna Athéna ye ala musoman min tun bɛ Grèce faaba lakanali kama sabula Grèce faaba tɔgɔ de ko Athènes hali bi maintenant ala musoman min tun bɛ k'o lakana a bɛ fɔ olu ma ko Athéna o tun ye olu ka o miirina ye bon o fana tun carilen don arabu jamanaw la hali Égypte ala caman tun bɛ yen Osiris tun bɛ yen Urs tun bɛ yen Isiris tun bɛ yen y'a ye voilà donc Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye a y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ka o ala caman in batoli dabila u ka lɛsogow dunni dabila ka gulɔw mili dabila o tɛ voilà ani a tun bɛ mɔgɔw bilasira kosɛbɛ ka taa ala ma o la n'o bɛ silamɛya danaya ko yanni Mohamed kisi ni nɛɛma b'a ye a ka fatuli cɛ a y'a yira mɔgɔw la ko kumakan sanuma ninnu k'olu bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan o bɛ wele ko kuranna wa k'o sinsinnen don fɛn 5 kan a fɛn fɔlɔ n'o ye silamɛya yɛrɛ fɛngɛ fɔlɔ ye silamɛya jɔsen fɔlɔ o ye ala danaya ye ka da ala la ala ye kelen ye an kuntigi y'a ka ciden o tɛ a filanan ka seli a sabanan ka sun a naaninan ka jaga bɔ a duurunan ka heji n'a se bi misali la u b'a fɔ cogo di y'a ye silamɛya i b'a ye jɔsen 5 silamɛya jɔsen 5 ye i y'a ye silamɛya jɔsen 5 ye fɔlɔ k'a da ala la i y'a ye filanan ka seli sabanan ka sun naaninan a jaka bɔ duurunan ka heji n'a se b'i ye n'a se b'i ye u kan k'a fɔ de ko ni a se b'i ye nka bamanankan teliman na an b'a fɔ n'a se b'i ye silamɛya jɔsen 5 filɛ bon ni tun bɛ arabukan de la an y'a sɔrɔ faransɛ la cogo di François y'a yɛlɛma de pour que ka kɛ dɔnniya ye François y'a ye mɔgɔ kelen min ye nin dɔn faransɛ la n'o tigi ko ko fo mɔgɔ kelen min y'a dɔn arabukan na n'o tigi ko ko fo Faransi bɛɛ ka arabukan de kalan walasa ale ka ni arabukanama f'u ye u bɛ taa retard la donc ale y'a kanu sisan k'a yɛlɛma ka na foroba ka faamuyali sira la n'o ye ka na n'a ye faransɛ la an fana ye min faamuya normalement an mago man kan ka kɛ bilen bɛɛ ka faransɛ kalan wali ka arabukan kalan ka sɔrɔ ka ninnu fɛn ninnu dalaminɛ mɔgɔ minnu y'a garisigɛla a faamuyali la arabukan ni faransɛ la olu de k'a kanu sisan k'a dalaminɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamuya i m'a ye donc k'a ye o b'a yira ko wale de don quoi ka da ala la ka seli ka sun ka jaga bɔ
ka heji n'a sebi silamɛya jɔsen duuru banna y'a ye bon ni leçon ye heure fila de 8e bon leçon bannen de filɛ nin u yɛrɛ bɛ tila ka denmisɛnninw ɲininka ko a ye silamɛya jɔsen duuru fɔ ɲininkali a ye silamɛya jɔsen duuru fɔ kelen légire ye jumɛn ye question fana banna silamɛya jɔsen duuru ye ka da Ala la ka seli ka sun ka jaga bɔ ka hiji n'a se bi ye ko légire ye an kuntigi ye tagama min kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina a banna leçon banna ka tila k'a question jaabi bon i dan ye dɔrɔn su fɛ dɔrɔn ka n'i taper k'a bɔ mansin na a tɛ falen o hali san wɛrɛ nin tɛna falen a di cogo san o san ni kelen de don bon dɔ dun bɛ ka bɔ mɔgɔw niveau de la ka taa u yɛrɛ y'o jateminɛ ko denmisɛnninw niveau bɛ ka bin parce que kalan bɛ ka k'u kun kan min na dɔ bɛ ka bɔ kan in mɛnli fanga la quoi o bɛ ka dɔgɔya a tɛ ka faamuya donc o kɔrɔ ye an diyagoyalen don sisan k'a yɛlɛma ka na sira kan an bɛ sira min dɔn donc an yɛrɛ ka destin de bɛ n'o yira an yɛrɛ dankan de bɛ n'o yira sisan k'an ka kan ka fɛn falen an ka nin na o tɛ ni leçon kɔni kɛra la yɔrɔ o yɔrɔ kɔni a ban pewu de jumɛn wɛrɛ bɛ yen voilà donc o tun ye nin bannen donc an bɛ histoire banna an b'a fɔ bɛɛ ye an bɛna se 9e fana ka leçon ma ka mathématique leçon dɔ bɛ yen n'o de mɔgɔ caman bɛ siran o yɛrɛ de ɲɛ ka taa sɔrɔ o de fana ka nɔgɔn n'a bɛɛ n'o ye racine carrée ye an bɛna se o de ma. racine ye caman sɛgɛn dɛ. est ce que o fana a bɛ mɔgɔ sɛbɛn cogoya min na est ce que o fana t'a faamuya kɛcogo fana ye yan. i bɛ na ye. Albert ko ten ko n'i y'a ye ale ma se ka fɛn min ɲɛfɔ denmisɛnnin san 6 ye i bɛ taa sɔrɔ k'ale yɛrɛ m'a faamuya donc o ko racine carrée n'i ye racine ta sisan ne y'a kɔrɔ lajɛ anglais la anglais b'a fɔ a ma de ko root français ko racine anglais ko root root bɛ bɛn jumɛn ma sisan dili ntɛra ne fana y'a ta k'a lajɛ a weleweleya bɛ bɛn anw ta ma dili de ma dili i n'a fɔ yiri dili racine oui la racine donc n'i ye yiri ta k'a lajɛ dugumala b'a tilan dili bɛ duguma donc ni dili ye 2 ye o ye racine carrée ni dili ye 3 ye racine cubique racine 3 quoi ni 4 do racine 4e ni 5 do racine 5e wa o bɛɛ bɛ mathématique la donc ne fana y'a taara di ka kɛ dili ye voilà dili an b'o yɛlɛma k'o kɛ racine an bɛna sɔn a wele cogo 2 bɛɛ ma donc dili 2 o kɔrɔ ye ko racine carré m'a ye dili 2 racine carré parce que i bɛna ye sisan ko gɛlɛn tɛ an ka leçon laban na mathématique la ne ma fili a kɛra puissance C an tun y'a kɛ C o de y'a lajɛ an ko A a bɛ ale siɲɛ 2 an ko k'o bɛ bɛn ka A sigiyɔrɔma A la an ko A siɲɛ 1 o bɛ bɛn A yɛrɛ ma o tɛ bon A siɲɛ 3 o bɛ bɛn A k'a sigiyɔrɔma A o tɛ nin tɛ A siɲɛ hakɛya ye yan 3 do yan 2 do yan 1 do bon a fu A siɲɛ gansan o bɛ bɛn 1 ma an y'o fɔ bon 1 ni fu cɛ n b'a lajɛ sisan o kilancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kilancɛ ka ca ni fu ye a tɛ 1 fana bɔ o tɛ A siɲɛ 1 ani A siɲɛ kilancɛ o tɛ yan A siɲɛ kilancɛ kɔrɔ foyi tɛ yen na ne de filɛ nin ye kɔrɔ foyi tɛ racine carrée la nin kɔ puissance 1 demi dɛ kɔrɔ foyi wɛrɛ tɛ racine carrée la nin kɔ a banna wa an ye bɛnkan fɛn fɛn kɛ ni puissance ye a bɛnkan kelenw bɛɛ bɛ labaara ni nin ye donc n'i ye puissance faamuya dɔrɔn racine bɛ nɔgɔya i bɛ racine faamuya i y'a ye donc
ko ni be wele ni tamasiyɛn be wele ko radical français la donc maître ko dɔn radical o tɛ dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔli la radical ti daminɛ ni r ya radical r dɔw ko ko voilà o r min bɛ yen an y'a ye dɔw la r bɛ sɛbɛn tan dɔw la a bɛ sɛbɛn tan kunnafoni dɔw y'a jira ko ni r sɛbɛn cogo in k'o de yɛlɛmana ka k'a ye dɔw fana y'a jira k'a nana dɔw fɛ n'a bɛ f'o ma ko Christoffel i y'a ye donc nin ye nin taamasiyɛn in nacogoya ye quoi voilà mais an tɛna don o kɔnɔ kosɛbɛ sabula histoire fana bɛ ten de maa si t'a fɔ k'a dagoya i yɛrɛ la voilà donc racine carrée kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye n'i ye fɛn sigiyɔrɔma a yɛrɛ la misali la i bɛ se ka joli le sigiyɔrɔma kelen na n'a bɛ bɛn kelen ma ka joli sigiyɔrɔma kelen na a bɛ bɛn kelen yɛrɛ ma combien multiplié par 1 égale à 1 o tɛ 1 yɛrɛ ya donc racine carrée de 1 égale 1 parce que an ko ko racine carrée puissance 1 demi de o tɛ voilà ouf donc nin bɛ kalan racine carrée de a an b'a wele ko a ka dili fila a ka dili fila wali dili fila a tɛ voilà donc o ye k'a jira an ko 1 o sigiyɔrɔma kelen na nin ye kelen siɲɛ joli kelen siɲɛ joli siɲɛ fila o tɛ voilà donc o bɛ bɛn kelen ma o tɛ donc racine carrée de 1 o bɛ bɛn racine carrée de 1 au carré o tɛ nin ye o bɛ bɛn donc 1 puissance 1 demi dɛ o ye waa wɛrɛ a tɔ bɛna laban nin ma maintenant an bɛna n'i ye 4 ta racine carrée de 4 o bɛ bɛn 4 ti fila fila ya o bɛ bɛn fila siɲɛ fila donc n'a ye racine carrée k'o la o tɛ donc o bɛ bɛn fila siɲɛ kelen ni tila i bɛna ye a bɛ fila ma cogoya min na o tɛ n'an ye nin puissance kɛ dɔ in na donc nin bɛ bɛn fila k'o dilan fila la donc nin ye kelen ye donc a bɛ bɛn fila siɲɛ kelen o bɛ bɛn fila ma donc racine carrée de 4 égale à 2 o tɛ voilà donc kɔnɔntɔn joli le bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la a bɛ bɛn kɔnɔntɔn ma saba donc kɔnɔntɔn ka dili fila bɛ bɛn saba ma joli le bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la a bɛ bɛn naani ma 16 16 ale ka dili fila bɛ bɛn naani ma 25 ale ka dili fila bɛ bɛn 5 ma 36 ale ta bɛ bɛn 6 ma 49 ale ta bɛ bɛn 7 ma 64 ale ta bɛ bɛn 8 ma 81 ale ka dili fila bɛ bɛn 9 ma 100 ale ta bɛ bɛn 10 ma voilà o tɛ voilà donc ninnu ye min ninnu ka racine carrée bɛ se ka jate i y'a ye n'i ye 7 sigiyɔrɔma a yɛrɛ la a bɛ bɛn 49 ma o tɛ donc u bɛ nin de kɛ école la racine carrée kɔrɔ tu foyi ye puissance 1 demi quoi a banna puissance 1 demi point barre maintenant a bɛ sɔrɔ cogo di a nafa ye jumɛn fana ye voilà nin yɔrɔ tun ye ninnu ɲɛfɔli ye bɛnkan minnu b'a la yalɔ an ye puissance ninnu k'an y'olu bɛnkanw yira o ko cogo di an ko nin kɔrɔ de ye nin ye yalɔ e yɛrɛ k'a lajɛ puissance la an ko a siɲɛ ne k'o sigiyɔrɔma
B là, A chien, né. En reconnant, on met du matin au l'état. Quand ça en fait à quel des hommes t'as peut-être. On a un né, un demi et 600. Ni un demi d'eau. A fleur, A, quel est là. Oui, sûrement B, quel est là. Donc, avec bien, on met A, sûrement B là, K, quel est voilà, oui, clanché. Peut-être. En gros, A, chien clanché au humain. Peut-être racine carrée. Donc, il y a un lèvre également qui est dilif là, A, au sûrement, il faut avec dilif là, B, au B, ben, A sûrement, B là, ou B, dilif là. Propriété follow bank. Il y a puissance. Yeah, ni follow. Flana. Puissance ko chogodi. Puissance ko A ko clan B là. Au B chien né ko be ben A né au clan B né là on a un né 1 demi 600 ni 1 demi donc avec 2600 A au clan B là au B chien clan chote au corps au B ben A clan che au clan B fanana peut-être oh ni je mets de racine carrée oui racine carrée donc allez ben racine carrée bleu bas donc dili bleu bas quand A clan B là au B ben dili fitini A au clan dili fitini B au prend propriété glani donc an bɛ mɔgɔw ka ɲininkali dɔw jaabi yan an bɛ ka baara kɛ ni kelen ni fila ninnu ye kelen kan tɛ ninnu na bɛɛ bɛ mɔgɔ jamana caman bɛ baara kɛ n'a ye mais bɛɛ b'a wele ka wele cogo la an y'o misali kɛ yan nɔ bon ni kelen ni fila min filɛ tubabu bolo ni ye arabu de ta ye donc olu yɛrɛ fana ta tɛ tubabu ta tɛ arabu de ta don mais e bɛ tubabu dɔ mankan mɛn ko non k'an yɛrɛ fana kan ka 1 2 3 créer ko parce que ko nin ye bɛɛ bɛ baara kɛ n'a ye bɛɛ baara kɛ n'a ye arabu ye nin bila sisan ka taa hindu ta shifrun waidun isnani salasa o sɛbɛn cogo in o ye hindu de ta ye donc fana tɛ arabu ta ye o fana tɛ arabu ta ye nka arabu y'o ta donc n'an fana nin ta ka baara kɛ n'a ye gɛlɛya jumɛn b'a la gɛlɛya t'a la gɛlɛya t'a la donc nin ye o bɛnkanw dilannen ye o tɛ bɛnkan wɛrɛ bɛ yen nɔ an bɛ se ka nin jɔsi nin yɛrɛ kama nin bɛ se ka wɔɔrɔ o bɛnkan ko cogo di an y'o kɛ puissance yɛrɛ la ko A chien né u bɛ chien P o chien hakɛya quoi k'o bɛ bɛn A an bɛ sanfɛta sigiyɔrɔma E la o tɛ ni ne y'a ta sisan A chien kelen ni tila o y'a chien kilancɛ o bɛ chien fila o bɛ bɛn A chien kilancɛ k'o sigiyɔrɔma fila la o tɛ o bɛ bɛn A ka fila kilan fila la o bɛ bɛn A ma o tɛ voilà donc nin yɔrɔ o ye racine carrée de ye A ye donc de bɛ bɛn dili fila A o bɛ siɲɛ fila o kɔrɔ ye nin o ni nin bɛ ɲɔgɔn bɔ yen a bɛ bɛn A ma. Voilà. Maintenant, ça, a nafa yɛrɛ ye jumɛn ye?
yende kan kosɛbɛ sisan bɛɛ yera bɛɛ yera an bɛ formule in garder voilà formule bɛ se ka to yen ayiwa Dora kun ye min ye ala an n'o de kɛ sisan n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ misali fitinin dɔ di fɔlɔ walasa k'a faamuya n'an ko k'an bɛ an mago bɛ ka joli de fara 3 kan a ka bɛn 4 ma bon an ka kɛ an t'a da dɔn joli an t'a da dɔn fɛn min ma da dɔn o ma dɔn donc o de ye inconnu ye o inconnu de bɛ wele ko x walima y ne bɛ n ta kɛ x ye donc ka x fara 3 kan a ka bɛn 4 ma ya inconnu filɛ nin o de la min ninnu b'a fɔ ko n'a nana an ka kan na k'an bɛna x wele cogo di non non français b'a fɔ ma ko x inconnu anglais kama ko x unknown fɛn min ma dɔn hein ala an ka fɔ dɔrɔn sidɔnbali ici ou bien sidɔnbali a banna donc x bɛ sɔrɔ cogo di i b'a ye siɲɛ joli de bɛ nin x in kunna yan nɔ siɲɛ kelen tɛ parce que n'a bɛ tan siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 mais n'a bɛ tan dɔrɔn o kɔrɔ de ko siɲɛ kelen dɔrɔn o kɔrɔ de ko kelen dɔrɔn de b'a kunna nɔ kosɛbɛ tɛ donc yan kelen dɔrɔn de bɛ yan o kɔrɔ ye x ka jaabi bɛ bɛn kelen dɔrɔn de ma ni siɲɛ kelen don a ka jaabi bɛ bɛn kelen ma ni siɲɛ 2 don a ka jaabi bɛ bɛn 2 ma ni siɲɛ 3 don jaabi den 3 ni siɲɛ 4 don jaabi 4 o tɛ donc nin ye siɲɛ kelen ye donc walasa an ka x sɔrɔ sisan a fɔ nin ma ko équation sabula égal de bɛ yan nɔ olu kɛɲɛnen don ɲɔgɔn ma o tɛ x bɛ yan x tɛ nin na a tɛ nin na an bɛ na ni nin ye nin fɛn sabula an bɛ fɛ k'a sɔrɔ de x bɛ bɛn y'a ye x égal an bɛ fɛ k'o de sɔrɔ ɔ la 3 min bɛ yan fo ka na yan donc a filɛ x o bɛ bɛn 4 donc 3 min bɛ yan nɔ n'o bɛ taa a taamasiyɛn bɛ falen ni nin taamasiyɛn ye kafoli ye n'a bɛ taa a bɛ kɛ dɔbɔli ye ni taamasiyɛn ye dɔbɔli ye n'a bɛ taa a bɛ kɛ kafoli ye wagati o wagati n'a bɛ falen taamasiyɛn fana bɛ falen donc filɛ voilà x bɛ bɛn 4 k'o dɔgɔya ni 3 ye o kelen i m'a ye x min tun bɛ yan a siɲɛ kelen de tun don i m'a ye an ye jaabi kelen de sɔrɔ a la voilà o tɛ maintenant racine carrée bɛ don kulonkɛ la cogo di o de sɔrɔla a bɛ don jeu la cogo di n'a mago bɛ sisan ni tun ye misali de a ka faamu joli de bɛ yen i m'a ye misali la quoi an dilanna nin formule x siɲɛ 2 o bɛ bɛn 4 ma nin b'a jira siɲɛ joli bɛ nin kunna yan nɔ o kɔrɔ an kan ka jaabi joli sɔrɔ x la 2 voilà an bɛ nin garder an bɛna dilan nin kɔrɔ maintenant bɛnkan ko cogo di ko n'aw y'a sɔrɔ ko x siɲɛ 2 a bɛ bɛn a ma a bɛ se ka kɛ jateden sugu o sugu ye walima a bɛ se ka kɛ hakɛ o hakɛ ye a kɛra 50 ye a kɛra 100 ye a kɛra 10 ye a kɛra 10 ye a kɛra o bɛ bɛn o tɛ ko nin kɔrɔ bɛ kɛ cogo di bɛɛ k'a jateminɛ foyi foyi de tɛ x kɛrɛfɛ yan nɔ o tɛ wa foyi foyi tɛ yen donc ko n'a bɛ tan a b'a fɔ ko o kɔrɔ ye x den kelen sisan o bɛ bɛn x siɲɛ kelen quoi donc nin bɛ taga o bɛ bɛn kafoli wali dɔbɔli dili fila a i y'a ye donc n'aw sera nin yɔrɔ in ma sisan foyi foyi tɛ nin yɔrɔ in na yan x siɲɛ 2 bɛ bɛn a ma o kɔrɔ ye x siɲɛ kelen i m'a ye an bɔra puissance 2 la an nana puissance kelen na i y'a ye donc o kɔrɔ ko x siɲɛ kelen bɛ bɛn o kɔrɔ ye x kelen bɛ bɛn a bɛ se ka kɛ kafoli ye wali dɔbɔli a nin kɔrɔ ye ko x bɛ bɛn dɔbɔli a wali x bɛ bɛn kafoli racine dili fila a ɲɛ tɛ jaabi kelen jaabi fila
mais ni ni jaabi ninnu filɛ danfara ye jumɛn dɔbɔli bɛ na kafoli bɛ na a banna donc ni x ye siɲɛ fila ye a jaabi bɛɛ kan ka bɛn ɲɔgɔn ma danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka taamasiyɛn bɛ kɛ kafoli ye dɔ ta bɛ kɛ dɔbɔli ye kun wɛrɛ t'o la ni a min filɛ nin nin siɲɛ joli bɛ yan nɔ siɲɛ kelen x siɲɛ fila o bɛ bɛn a siɲɛ kelen ma o tɛ ɔ ni aw mago bɛ x siɲɛ kelen na ni fila in bɛ taa cogo di a bɛ nin tilan fila ye ka nin fana tilan fila ye donc nin bɛ kɛ kelen donc a bɛ kɛ x bɛ bɛn an ko nin ye jumɛn ye sisan racine i y'a ye dili donc a bɛ kɛ nin ye i y'a ye jumɛn ye kulonkɛ de don o t'a ye bon komi normalement a kan ka kɛ tan de mais munna nin ni nin nana a la an y'a jateminɛ n'i ye moins sigiyɔrɔma moins na o bɛ bɛn kafoli ma n'i ye kafoli fana sigiyɔrɔma kafoli la o fana bɛ bɛn kafoli kelen ma donc o la taamasiyɛn fila bɛɛ de bɛ bɛn o la sisan i y'a ye voilà donc ninnu kɔrɔ kɛcogo donc k'a dɔn joli de bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la a bɛ bɛn a ma o ye dili fila a walima dɔbɔli dili fila a misɛn dili fila a o nin ye misɛn dɔbɔli moins misɛn dili fila a wali kafoli dili fila a walima kafoli racine carré a dɔbɔli racine carré a o wele cogo bɛɛ bɛ donc u ka an ka mɛtiriw yamaruya u ka ninnu dɔw fɔ a la quoi mais u o tɛ waleya wali walima voilà u bɛ bɛn nin ma wali a bɛ bɛn nin fana ma olu dɔrɔn pe de don donc an ka misali ta ko x siɲɛ fila bɛ bɛn a ma yan anw ka a ye 4 ye ko x siɲɛ fila bɛ bɛn 4 ma o kɔrɔ ye ko x siɲɛ kelen o bɛ bɛn kafoli wali dɔbɔli dili fila 4 an dun y'a ye a daminɛ na ko joli de bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma yɛrɛ la a bɛ bɛn 4 ma tɛ fila ye donc o kɔrɔ ye racine carré 4 o bɛ bɛn fila ma donc an bɛ taamasiyɛn in bila sisan donc an bɛ jaabi sɛbɛn sisan jaabi wali solution o bɛ bɛn jɛkulu de don misɛn fila wali kafoli fila tuma bɛɛ n'an bɛ jaabi sɛbɛn an b'a daminɛ fitinin de fana na ka taa belebeleba la i y'a ye nin ye o misali kɔrɔ kɛcogo ye donc nin y'a ye n'an sera nin cogoya la i b'a ye nin sɛbɛnlen don nin sɛbɛn cogo la voilà bon u bɛ se ka sɛbɛn cogo fana di cogo wɛrɛ la i n'a fɔ voilà n'u ko sisan ko fila x siɲɛ fila k'o dɔgɔya ni 8 ye o bɛ bɛn fu ma k'an k'o kɔrɔ kɛ kelen x siɲɛ fila k'o dɔgɔya ni 9 ye o bɛ bɛn fu ma k'an k'o fana kɔrɔ kɛ o tɛ ani 3 x siɲɛ fila o bɛ bɛn 27 ma k'an k'o fana kɔrɔ kɛ n'a fɔra k'an ka ninnu kɔrɔ kɛ tuma bɛɛ an bɛ gɛrɛ nin kɛcogo de la fɔlɔ an bɛ gɛrɛ nin de la fɔlɔ a faamu nka yan n'i y'a lajɛ i m'a ye dɔ bɛ x siɲɛ fila kɛrɛfɛ yan dɔ fana b'a kɛrɛfɛ nka yan fɛn t'a kɛrɛfɛ voilà o bɛ taa cogo di ni dɔ b'a kɛrɛfɛ misali la n'a bɛ tan b x siɲɛ fila o bɛ bɛn c ma an bɛ yan de ɲini fɔlɔ an bɛ nin bɛɛ de ɲini fɔlɔ ici an bɛ x siɲɛ fila de tirer fɔlɔ ka sɔrɔ ka x siɲɛ kelen ɲini i y'a ye donc x siɲɛ fila in bɛ tirer cogo di a bɛ i n'a fɔ ni ne ko i ma ko sɛfan den fila o ye 20 ye
sièfan den fila ye mugan ye sièfan den kelen ye joli o ye 10 ye e ye 10 sɔrɔ cogo di i ye mugan tilan fila la i m'a ye voilà ɔrɔ fila in de bɛ nin sigiyɔrɔ ma nin min filɛ nin ye bɛnɲɔgɔnma kɔfɛ e y'o tilan nin na walasa ka nin sɔrɔ wa yan fana o misali kelen de bɛ n'an mago bɛ x siɲɛ fila la sisan an bɛ nin k'o tilan a banna donc c an b'o tilan b la i m'a ye an sera nin cogoya ma donc nin a in o de bɛ bɛn an ka nin ma sisan o kɔrɔ ye x den kelen bɛ bɛn tuma bɛɛ n'i bɛ nin kɔrɔ kɔni kɛ dɔrɔn nin de bɛ sɛbɛn jaabi fila tuma bɛɛ jaabi fila tuma bɛɛ nin kɔrɔ ye sisan i m'a ye an bɔra b x siɲɛ fila an bɔra o la an nana x siɲɛ fila la donc an bɛna sisan x siɲɛ kelen na donc nin kɔrɔ ye x siɲɛ kelen bɛ bɛn ka foli wali dɔ bɔli dili fila ka c tilan b la i y'a ye o tɛ o la nin kɔrɔ ye ko jaabi bɛ bɛn nin ye a bɛnkanlama ye an ka misali ta sisan an bɛ misali ta sisan misali ko cogo di an bɛ taa ni nin ye fila x siɲɛ fila k'o dɔgɔya ni 8 o bɛ bɛn fu ma n'a bɛ taa sisan n'a fɔra kan ka nin kɔrɔ kɛ o ka nɔgɔn an b'a lajɛ x tɛ yan fan fɛ égal lajɛ x tɛ yan fan fɛ x tɛ nin fana na donc x tɛ minnu na an b'olu lataa fan kelen x bɛ minnu na k'olu fana to fan kelen donc yan nin dɔrɔn de bɛ taa yan fɛ fɔlɔ donc o kɔrɔ ye an bɛ yan bɛɛ de ɲini fɔlɔ yan bɛɛ an bɛ yan bɛɛ de ɲini fɔlɔ o tɛ k'a sɔrɔ sisan ka yan yɔrɔ dɔrɔn ɲini ka x bɔ a la voilà n taara nin ye faamuya an bɛ yan fan yan bɛɛ de ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka x siɲɛ fila ɲini ka sɔrɔ ka x siɲɛ kelen ɲini donc n'u y'a exercice di tan tuma bɛɛ ni dɔ ɲagaminen don x siɲɛ fila in na aw bɛ x siɲɛ fila ni o bɛɛ de ɲini fɔlɔ yan an bɛ nin bɛɛ de ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ sisan ka nin dɔrɔn ɲini ka sɔrɔ ka x den kelen ɲini an bɛ taa cogo di an bɛ walasa an ka yan bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ yan bɛɛ f'an ka 8 nin de la ta donc a filɛ fila x siɲɛ fila bɛ bɛn tɛ donc m'a ye fo 8 kana ye donc fu k'o fara nin ka taamasiyɛn bɛ kɛ farankan ye i y'a ye donc ka fu fara 8 kan o ye 8 ye donc a filɛ fila x siɲɛ fila o bɛ bɛn 8 ma i m'a ye an bɛ ka gɛrɛ nin na donc i b'a ye an ye non ma sanfɛta in sɛbɛn ka ɲi walasa mɔgɔw ka ɲɛ kosɛbɛ an y'a bonya walasa o ka ye nin yɔrɔ in bɛ denmisɛnninw sɛgɛn kosɛbɛ voilà n'a bɛ égal ye dɔrɔn kɔrɔ de ko équation donc an ko k'an b'a kɛ cogo di an tɛ bali ka nin ta dɛ an bɛ nin bɛɛ de ta fɔlɔ nin bɛɛ ka sɔrɔ sisan ka nin yɔrɔ dɔrɔn fana ɲini i y'a ye donc nin bɛɛ fila x siɲɛ fila i m'a ye an y'o de ta fɔlɔ fila x siɲɛ fila an y'o sɔrɔ cogo di an ye nin de bɔ yen i m'a ye an bɛ nin bɔ yen donc fo ka na yan fɛ n'a bɛ taa a ka taamasiyɛn bɛ yɛlɛma o tɛ donc filɛ fila x siɲɛ fila bɛ bɛn n'a bɛ fɔ ko dx carré égale 8 fila x siɲɛ fila o bɛ bɛn 8 ma donc an bɛ x siɲɛ fila de ɲini sisan donc an bɛ nin de ɲini sisan i m'a ye dɔɔni dɔɔni de don an bɛ nin de ɲini sisan walasa an ka gɛrɛ an ka formule la quoi maintenant n'an b'ale ɲini ale bɛ bɛn donc min bɛ égal kɔfɛ a b'o tilan min bɛ x kɔfɛ donc o bɛ na sisan 8 k'o tilan fila la o bɛ bɛn 4 ma o tɛ an m'a ye donc nin kɔrɔ ye sisan x siɲɛ fila o bɛnna 4 ma donc x siɲɛ fila sɔrɔla i m'a ye an gɛrɛla an ka formule la x siɲɛ fila sɔrɔla mais foyi tɛ yan nɔ donc comme foyi tɛ yen
ame x den kelen ɲini sisan o kɔrɔ ye x siɲɛ kelen o bɛ bɛn ka foli wali dɔbɔli i y'a ye donc a bɛ laban ka na ni jaabi kelen ye voilà i y'a ye voilà donc n'u y'a di tan o de la n ye ni misali kɛ n'a bɛ tan sisan an tɛ to la dɔrɔn ka bali ka x siɲɛ fila ɲini dɛ non ka bali dɔrɔn k'an bɛ x den kelen ɲini ka na ni bɛnkan ye ayi voilà a bɛ x siɲɛ fila a b'o ɲini fɔlɔ o filɛ o bɛ ɲini cogo di nin min filɛ nin ye égal kɔfɛ a b'o tilan min bɛ x in sigiyɔrɔ ma i m'a ye nin de bɛ ka nin sigiyɔrɔ ma donc a bɛ nin a b'o tilan nin na nin tɛ tilan nin na dɛ a tɛ kɛ tan dɛ ko x siɲɛ fila bɛ bɛn ka b tilan c la c de bɛ tilan b la i n'a fɔ yan sɛfan fila sɔngɔ de tilanna fila la walasa ka sɛfan den kelen sɔngɔ sɔrɔ mais ni bɛ fila tilan kɛmɛ na a tɛ mugan na a tɛ bɛn a ma a tɛ bɛn voilà donc o tun ye nin kɔrɔ kɛcogo ye ni nin don sisan jama ye nin ye an bɛ yen jɔsi an bɛ taa ni nin ye sisan x siɲɛ fila k'o dɔgɔya ni kɔnɔntɔn ye k'o bɛ bɛn fu ma ɔ n'a bɛ tan sisan jama yɛrɛ k'a lajɛ an ko ko x tɛ 0 fan fɛ x tɛ 9 fan fɛ ɔ an bɛ jumɛn la taa jumɛn fan fɛ sisan an bɛ x ta fɔlɔ an bɛ x siɲɛ fila ta o bɛ bɛn fu ka fɔ kɔnɔntɔn na parce que dɔbɔli ma taamasiyɛn b'a ɲɛfɛ n'a nana yan fɛ ko k'a bɛ kɛ kafoli ye voilà donc nin kɔrɔ ye sisan x siɲɛ fila o bɛ bɛn an bɛ nin to ma o t'an natɔla ye formule la donc n'an sera nin yɔrɔ ma dɔrɔn an bɛ x siɲɛ kelen ɲini sisan donc o kɔrɔ ye x siɲɛ kelen o bɛ bɛn jaabi joli de kan ka sɔrɔ racine carré de 3 ouais e taara ka tɛmɛ i taara ka tɛmɛ an ka na dɔɔni dɔɔni e taara ka tɛmɛ e y'a k'i kun fɛ i taara ka tɛmɛ donc an kan ka jaabi fila de sɔrɔ a jaabi fila o taamasiyɛn kan ka kɛ joli kafoli ni dɔbɔli voilà donc dɔɔni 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 i y'a ye voilà i m'a ye a bɛ taa laban i ka jaabi de la an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni donc a bɛ bɛn an ko ko nin bɛ bɛn joli ma sisan joli de bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma a yɛrɛ la a bɛ bɛn kɔnɔntɔn ma o saba fila sigiyɔrɔma fila o ye naani ye duuru sigiyɔrɔma duuru o ye mugan duuru ye saba sigiyɔrɔma saba o ye kɔnɔntɔn i y'a ye donc kɔnɔntɔn de don donc ni dili fila b'a kɔnɔ dɔrɔn a bɛ den kelen dɔrɔn ta donc nin kɔrɔ ye ko x bɛ bɛn kafoli wali dɔbɔli saba donc o kɔrɔ ye x bɛ bɛn wali kafoli saba o la an bɛ jaabi sɛbɛn sisan ko gɛlɛn tɛ ka fɔ ko gɛlɛn foyi foyi tɛ non nin bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn dɛ voilà donc n'a bɛ tan an t'a k'an kun fɛ an b'a lajɛ dɔrɔn x tɛ yan x tɛ nin fana na an bɛ nin lataa nin fɛ yen walasa an ka x siɲɛ fila sɔrɔ ma ye nin x siɲɛ fila ye donc n'a sera nin yɔrɔ ma sisan a bɛ sɔrɔ ka x siɲɛ kelen ɲini m'a ye an y'an to fila la yan dɔrɔn ka na kelen na donc n'a bɛ na kelen na dɔrɔn jaabi fila de bɛ bila a danfara bɛ kɛ taamasiyɛn de ye maintenant dili fila u bɛ bila jaabi nin de kunna m'a ye a bilala 9 de kunna kɔnɔntɔn min bɛ yen m'o kɔnɔntɔn kelen de bɛ yan maintenant an bɛ sɔrɔ ko nin ta ɲini o de bɛ bɛn saba ma voilà bon ni an k'o to mɔgɔw yɛrɛ ma mɔgɔw k'u kɔrɔ bila commentaire la donc o bɛ kɛ cogo di a bɛ x siɲɛ fila de ɲini fɔlɔ o bɛ ɲini cogo di an bɛ nin k'o tilan nin na donc an b'a sɔrɔ ko x siɲɛ fila bɛ bɛn 27 tilannen ma saba la o kan ka bɛn 9 de ma donc a jaabi bɛ tila ka segin ka na bɛn nin de ma voilà. Ok, DMS TV Jabarani filabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw minnu sigilen bɛ k'a ka émission mandi la n'o DMS TV ka walanbolo ye n y'a fɔ dɔgɔkun ani Aziz bɛ ɲɛ an bɛ bakuruba dɔ ta an b'o walawalaliw kɛ pour que an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na aw minnu fana bɛ k'an lajɛ aw fana bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la cogoya min na a y'a fɔ cogoya min na a bɛ se ka ja ninnu fana ta k'a yira denmisɛnninw na u bɛ kilasi min na i n'a fɔ an ye kilasi 8 kalan de kɛ bi u bɛ se ka yir'u la a bɛ u dɛmɛ kojugu u bɛ se ka faamuyaliw k'o la cogoya min na o de kama ne b'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na n'aw tora DMS TV layɛli la a bɛna bɔ fɛn caman kalama parce que an fana bɛ ka walanda min di aw ma a bɛ fisaya denmisɛnninw ma a bɛ fisaya aw yɛrɛ ma ala minnu tɛmɛna fɛn kan an bɛ ka kuru kɛ cogoya min na Aziz bɛ ka walawalali minnu
minnu kɛ ma dɔn ala minnu bɛ ka lajɛ n'aw tɛmɛna ni kilasi ninnu kan a b'aw dɛmɛ kojugu hali a ka denmisɛnnin minnu ye n'u nana ni exercice so a fana bɛ se k'a minɛ k'a kɛ ka d'u ma an ka jamukan in sababu la o de kama ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS ka walanbulo la